Nege sanga bisaba ni flala oui nege kanye shaking sanfé o sanga kofolin amina anga do ma welilen ka o bisimla ina fo aw bela jeli ba kalama tugamna geleya koni o dugu jeleno M5 RFP konnala ola awni Ousmane Mamadou Traoré OMT bena je ka masala ke sogma dayna geleya mumbi M5 konnala anga jiga OMT lame isa ka wakani ka juru sirafe Ousmane Mamadou Traoré idi sogoma OMT amba do ka fo abenyini kana dogo kundamaro numbo geleya adugu jelendo M5 comité stratégique kono emi ni ebe akonna la M5 yere kono geleya e jumede amana foka parare sakaba foli jaray ajaruye amala fo sina para so to mala ko no wae amina ya rabbi diama to no go diama sina fo ke la parti M5 ko la ko ma dibuni ni de ke la ni ma na mo duga me fo de mai o buru wa chanso ni changa o ke la ni ke la sina ko ngo ni wana chugodi M5 to ni na ki na do da de ke ko ma chama ba ko no isu ni mo mo ni jua dinga bila mali bara dinga bila mali tanya dinga bila M5 to le do mais to na ko ya chama na tia fo mo ko do mo wa woni ji ori le comité stratégie o do do commission la ile so ile fo mo le to ko o le pa to la mais la ma do chama ma jama ga ile te ma do do ko no le fere di ma la do ma se so o ga ta parla pero to ga do le ma par rapport aux autres mais OMT o M5 o comité stratégique kono amba do ka fo M5 sigirani jekulu sabaye FSD bibina semasi ta kono ble nga FSD konna la ni yo ta ko jatemne am se ka fo ko problème to niveau la mais minyi espoir maliko am goye olu yere de ni songo yalendo e ko mo kele ni fla mo kele fla mo ka ko ni na tire to mo FSD na le FSD la mo la sula de la démocratie ma me yo ni ma ni to ra le la jitre ali ko FSD la ne re FSD la FSD le kiri ci ga na ina ko mu ga yo ngare mo tra ko ya ni sabu ko mo FSD to la ba ta fi ci ko fra ji la ka dan do ko na mo do re ba il est où est le problème de FSD là on peut pas se découvrir la jeunesse de l'édo donc au ce niveau là on peut pas vérifier le droit à l'état de là le droit elle a dit quoi en droit on tourne là il y a rien là le droit de après quoi on va y rentrer là il va le droit tourne là tout ça là donc là on a pour que tourne pas dit là mais si vous me parlez de la boîte on va clé yele mo do ya si o nga to na ka fo o fo ga dile ko fale o to ma ai na fo na ko wa fale mo na ko mo wa ka ma asa mo le ka mo fale wa mo do do e mo ga mo ga ta o ya no ara si ga pa o fa mo ko di si o asa mo ke so ga na ko za ri mo ta pa la o na se ga la o ya ira ga fo mo ko ke ga la ba ko ito na ka to mo la i ko la rufo to ni ga ko donc au niveau là ne pas fort ma personne allez mon différent OMT bibina mo chama be pumala ko mi premier ministre ko ale ka bo comité yere nyamgo ala ko nyeshi faso barama aba faso barama mais to ya ko comité nyamgo to no ya ko avec to no barala mo no yere sa kina no je pas to ko mo se ni ko transi akila mo ko ngani mo fe mo ko mo akila mo be mo fe la de mo wa ni ndama on a décidé à une minute. Parce que finalement, moi, je vous comprends. Pour un peu, on a dit carré. Donc, vous pouvez demander qu'on a dit. Ah, il y a une commencé à faire. Jamana jo akina kele mo kele mo fla kina sala mo mo le kele sina barake mais mo bala ko M5 ka bara e ko ka jamana nyemo olu ka bara koloshi ko shogal kele no ko bara bali ako bara bali ako ko to ni ma gamari wa ma mo ba mo ko ni do tulu mo na wo fo ya to ke ala asima sa na ke akila wa ma do le ko
Problème de question de ma taille, à dire non, en fait, tout le monde est en train de il a bien un chemin où il dit à la et le problème, c'est que comment c'est on va voir dans le marché, on va les enlever, ou on va voir le blanc non. Donc, on va dire, on se l'a la main, on va le faire sur la tête de moi, pour le voir le tout. Mais ni crise beta fo yoro me OMT ka so ege akuma ka cha bi de ma cha ma se bi MCM ndo lo je ne sais pas ni se tra la ma si di so ko comme lo pour je ne sais pas je ne sais pas plan ko à 100% sans romantique ni ya la façon ni yo pour son de mo fa la nyoso je ne sais pas ko je ne sais pas ko dora we a ke wo ya na tugo mais apora ko aw de frame violence ke ka we che sama jagwa ko ga abu ko ga labo je ne sais pas ko ni ka la ma sama lo ya sama ka bona a fara ke grupo lo ka ko la la wo en ba na ko so ma ko pledo kamera do mo pledo asama no awara pledo na na ko do ma no to che asile ma ni so do me ko la bela ka ko che no aworo ko on va ko no ko kama ni so ni on fo na ka ayi mo sa je si sa ni mo na so je si ka so na ni mo bara che na je so ka bara kena me je so mo ko ma ni mo ko ma kena ko ta so mo na ta so ti ga da na ka ni aka Ousmane Ambe Ifo. Merci beaucoup. Merci. Anwa bima wilili otu OMT agala selu de bora ka temesi sandale mala beiga tatata akonnala ame afoni sanga ko falina isa kabaire masola soro ananyo wala soro wala wala li ale kene kan kabain sokoma amba fanda tomata be foli di maka foli di alla me branda en flebra klingin la bela jelema o manake fanfa ajara bela jeleje soni amidu wala wala li konnala Biso marina wala li kaba ibena kumanye feminkan o de élection présidentielle francico feino kadi anye iganya folke akodun kera tokudi ibado ko fo on est français tout le no nyona ko chamana ali kalata fenene anu ta chugo ay kili u ka kalata be inafo on ta chugo walma on ka kalata be inafo olu ta chugo candidat mo mana obolo bo jamana politikiya no fe no tara akun foro la fo mako premier tour ni mo mo nye kuru chama soronga na ma keme sala bituro bo ma flamu ni olubina sanfé olubita deuxième tour la e ba do ka fo u ka kun folo o kera avril kalo en clétan mo chama kumbe a no fe ba e ka fo Emmanuel Macron ale willaki Johnny Saraba mini keme sarala aye muga ani wolonvla ani murumuru shegi nyogona soro ka Emmanuel Macron era ka parti en marché ka Marine Le Pen da o ka ale Rassemblement National nuba wele ko Front National ale o manyema o ka candidati ale fene willaki jo keme sarala ni muga ne saba ani murumuru kele nyogona ka malika oluka candidat ni amse ka fo tugala tento Jean-Luc Mélenchon ale minale parti France Insoumise o oluka candidat ale willaki Johnny keme sarala muga ani fla nyokona donc ni ataka jetem ni yo wala o bayira ka fo deuxième tour no kana ke ni kalo kele na kalo kele muganda ni dimanche na taire kanga ke o la bayira ka fo mi Macron ani Marine Le Pen o de kanga nyogon soro e ka donc ka fodron France kalatani on ta ka suru nyogona kosobe ga danfara ni fitnumbe ani nyogon che ina fo olu fe no wajibi de do ni awye premier tour teme ka toto deuxième tour e wajibi de do awbe débat doke débat mini awbina kana ko programme kuma fo on nafa ka bon ko sebe o ka kalatala o débat ere o blale be ka chini de makono mercredi donc o bayira ka fo o nafa ka bon ko sebe o ka jamana kunti kalata ka so ke francier kuma ke jamana mini mo be ka jatebe mo be mi fo kan ko sebe contrairement américain onu nyona olube wale yaw de jate bon en fene ni français tukule no nyona o la kuma ka cha me ta soro ni e programme ta ka jetem ne programme kuma kan ana wale ali danfara be oluli nyonga che kosobe nga o danfara bay américain fait no to tu c'est vrai que luka kalata compliqué le nante mais luka kalata beta mo ere ke wale
olu ka kalata fanba bɛ boli ɲɔgɔn sɔgɔbɛ i ye ko min kɛ ka kɔrɔ i ma ko min kɛ ka kɔrɔ i ye ɲuman min kɛ ka kɔrɔ olu ka kalata bɛ boli o kan kosɛbɛ Faransikaw mago t'o la kosɛbɛ olu ta bɛ tali kɛ kosɛbɛ i ye min fɔ ani programme min b'i bolo an fana ka kalata bɛ o cogoya kelen na ten tɔ kuma dɔw la handicap belebeleba don an ka kalataw la handicap belebeleba don Faransikaw fana ka kalata la ka sɔrɔ ka Emmanuel Macron min filɛ nin ye jamanakuntigiya la a ye fɛn o fɛn fɔ san 5 ɲinan kɔfɛ k'a bɛ n'o kɛ Faransi bibi na n'i ko k'i k'a kimɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ma nisɔndiya sɔrɔ baara la nka ko kɛra cogo min c'est k'a nana sɔrɔ bibi na ani minnu karila ɲɔgɔn na olu caman bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ ni jɛgɛ tɛ ji min na tori o kanbelenba ye donc o kɛra sababu ye ani kuntɛrɛba bɛ bɔ a la wa hali deuxième tour in fɛnɛ ni i b'a ye k'a fɔ Marine Le Pen min ni o ye ani min bɛ ka taa ɲɔgɔn na n'i y'o ta k'o jate o ka programme fɛnɛ ni accéléré don fɛn minnu kan c'est vrai que Faransi ka halala o b'o olu arranger mais Faransi bilama maa minnu ni olu tɛ Faransi yɛrɛ wolodenw ye n'u u bɔnsɔnw bɛɛ lajɛlen bɔra Faransi ale ta in ka di olu caman ni gun ye mais n'i y'a jateminɛ Faransi falen dɔ bi dunanw de la dunan minnu ni Faransikaw dɔ bi na ka sɔrɔ kɛ sɛbɛnfuraw b'u bolo o dun ka ca kosɛbɛ o b'ale défavoriser kosɛbɛ nka an dayinnen don ka sɔrɔ kɛ données bɛɛ falenna k'a daminɛ deuxième tour kuma fɔlen ani san ni ɲɔgɔn cɛ Fanta Tumota. D'accord kaba i n'a fɔ ladalako la ni Faransi jamanakuntigi kalata bɛ yen nɔ anw fɛ yan nɔ an ma intéressé a la kosɛbɛ yalima ɲinan ta bɛ cogo di enjeu ye jumɛn ye an bolo. Contrairement à san caman i b'a ye k'a fɔ enjeu ba min tun bɛ k'a la anw fɛ yan nɔ sincèrement ɲinan dɔ bɔra a la o bɛ se mɔgɔ b'o faamu fɛnɛ ka sɔrɔ kɛ gɛrɛndɛ min bɛ ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ ni hakili la k'a fɔ k'an bɛ k'an bolo bɔ Faransi bolo bili min kɛ ko ko ɲuman tɛ mais mɔgɔ fanba bɛ yen minnu n'i y'olu ɲininka olu b'a fɔ ko ɲuman don dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu hali u tɛ fɛ ka Faransi kalata ko kuma mɛn o tulo la yɛrɛ ka sɔrɔ k'olu bolo an kunkan ko tɛ ka sɔrɔ tariku de ye ani Faransi gɛrɛ ɲɔgɔn na tariku min ni a tɛ fɔ ka ban a tɛ fɔ ka ban o de la dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'u intéressé a la ka sɔrɔ k'a mana kɛ cogo o cogo ko dɔw kun bɛ ɲɔgɔn minɛ o de la mɔgɔw sincèrement mɔgɔw m'u intéressé Faransi kalata la ɲinan kosɛbɛ hali mɔgɔ dɔw bɛ yen kunun ne y'a fɔ mɔgɔ dɔ ye ko ne yɛrɛ bɛna kuma Faransi kalata kan olu ko ko k'a sera de ka sɔrɔ a kun fɔlɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen wa kun filanan kan ka kɛ nin dimanche in yɛrɛ la donc o ye tension baissé mais enjeu ye min ye anw fɛ yen nɔ ko gɛlɛyara dɔɔni ko gɛlɛyara anw bolo parce que kuru gannen don bɛn tile tɛ anw ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ kabi wagati min a ye anw ka jamanakuntigiw wele k'u ka t'u yɛrɛ ɲɛfɔ po depuis wagati gɛlɛya daminɛna Mali marabagaw walima Mali population yɛrɛ ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ ka na a b'o la ka gɛrɛndɛ tɔw sigi fo ka na fanga dafiri bɔ o la an bɛ se k'a fɔ Emmanuel Macron yɛrɛ ka réaction ye fanga dafiri ni tɔw encourager ka sɔrɔ kɛ Emmanuel Macron ka anw ka jamanakuntigi wele ka na ka taa Faransi ka tila ka taa ka kumaw fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ k'a fɔ ko Faransikaw don ta a bɔ tantɔ olu ye indigne de alors que indigne peut-être que Faransikaw fɛ an y'a fɔ yan nɔ a wagati Faransikaw fɛ kuma jugu tɛ mais n'i ko anw ma k'a fɔ k'i ye indigne ye i ye kuma juguba de fɔ an ma bon ale m'o enjeu ninnu dɔn o ye mɔgɔw fitinɛ ka kɛ Ala ma hinɛ la Ibrahim Boubacar Keïta kɔrɔ ka sɔrɔ kɛ mɔgɔw fɛ Macron y'o kuma fɔ kuma min ale tun kan k'o latilen ka sɔrɔ k'ale bɛ anw ka jamana taabolo dɔn a don a kɛnɛ kan mɔgɔ min ni sanga seginna ka na o kɛra Ibrahim Traoré Itra ka bɔ ORTM na ka sɔrɔ k'ale ye ɲininkali kelen ni fila posé a wagati mɔgɔw kun mago bɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka kuma minnu fɔ Ibrahim Traoré Itra de taara ka t'olu fɔ ka bɔ ORTM na donc ale ni sanga seginna ka na depuis o wagati bɛn tile bɔra Maliyɛnw ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ nka o ko kɛrɛfɛ deuxième tour in na n'o y'a sɔrɔ Emmanuel Macron ni Jean-Luc Mélenchon de kun taara deuxième tour la maliden caman tun bɛ yen nɔ minnu tun bɛ Jean-Luc Mélenchon o ka côté ta hali n'an tɛ kala ta mais a tun bɛ k'an dusukun na ni Mélenchon de gagnera o bɛ diya an ye nka Ala nana n'a ka na ye Emmanuel Macron ni Marine Le Pen de bɛna taa deuxième tour la Marine Le Pen ye jɔn ye f'i k'o dɔn fɛnɛ ni Marine Le Pen ye jɛkulu dɔw mɔgɔ ye jɛkulu minnu ni olu bɛ wele olu tɛ farafin fɛ farafin yɛrɛ dɔrɔn tɛ u tɛ dunan fɛ Faransi
o tɛ farafin fɛ o ye a kuma bakuruba ye mais o tɛ dinan yɛrɛ de fɛ que ce soit farafinw arabu o fan o fan bɛ yen nɔ minnu ka d'u ye dɔrɔn o ye faransi kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ olu mɔgɔw o n'olu ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ hali faransi bɛ jɛkuluba min na n'a bɛ fɔ o ma ko union européenne n'i y'o olu ɲininka o b'a fɔ ko olu kan ka faransi kan ka bɔ o kɔnɔ. Ok. Donc o kɛra sababu ye bi in na fɛn jugu ni fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ min fana man jugu kosɛbɛ i bɛ o ta bi in na hali gɛrɛndɛ fɛn fɛn bɛ faranfinw ni makɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ farafin jamana caman bɛ yen nɔ minnu makɔrɔn man d'u ye ten kosɛbɛ mais makɔrɔn fana ka di mɔgɔ ye ka tɛmɛ Marine Le Pen kan n'i y'i miiri aw balimaw la aw balima minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma hakilina min bɛ Marine Le Pen na ka ɲɛsin faranfinw ma ni an taara o cogoya n'ale kɛra jamanakuntigi ye baara bɛ gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ san caman waleya min n'a ma se ka sɔrɔ k'ale y'a ta in sɔrɔ tiɲɛ ye ale fa tɔgɔ ye ko Jean-Marie Le Pen o ye hakilina minnu dili don kana se fo ale ma o fana taara candidat la wa nin cogoya kelen na tantɔ o de la ka taa deuxième tour la nin cogoya kelen na tantɔ o fana garijɛgɛ tun ɲini kana don présidentiya la jama de bɛ i fara ɲɔgɔn kan kuma o kuma k'a fɔ ko a ye sira baara ninnu ɲɛ ni ninnu nana jamanakuntigiya la diɲɛ don o don faransi an hakilina min b'an na faransi la a tɛ kɛ o cogoya donc bi in na mɔgɔw hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ Macron fɛ mais mɔgɔw dusukun bɛ taa Macron fan fɛ ka tɛmɛ Marine Le Pen kan. Donc kabani ye yɛrɛ ɲininka Macron ni favori wa. Macron ye favori ye mais mɔgɔ tɛ se k'i sɔnni sigi a ka sɔrɔ kɛ élection min tɛmɛna a bɛ san 5 bɔ Macron ni Marine Le Pen kelen ni ɲɔgɔn cɛ min jouera Marine Le Pen kan o ye n ye débat min f'i ɲɛna n k'a kan ka kɛ sini o débat la Marine est passée à côté kunnafoni la an b'a fɔ o cogoya la ten tɔ a ma a yɛrɛ sɔrɔ débat kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ a kun fɛ a ye Macron minimiser ka sɔrɔ Macron n'a ka ko bɛɛ Macron ye kuma dungɛ de économiste do mais communication fana a fɔrlen do la zango communication politique mais Marine kun y'a minimiser o la Marine nana débat la débat y'a surprend a tora ka kuma n'i b'a dɔn nin débat na ni mɔgɔ min énervé la dɔrɔn o y'i ka débat tiɲɛ ale énervé la débat kɔnɔ a ye dɔgɔyalimaw ni fɛnw kɛ bɔ Fransikaw ka électeurs t'o fɛ k'a ye k'a fɔ jamanakuntigi mana kɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ jamanakuntigi ye o tɛ se k'a yɛrɛ nerf garder o kɛra sababu ye hali a ka électeurs dɔw bɛ yen nɔ minnu tile parce que débat in ni kalata ni ɲɔgɔn cɛ kuma si a tɛ tɛmɛ tile 4 kan o ye électeurs caman basculer ka taa Macron fan fɛ sini o waleya kelen min a sɔrɔ walima a bɛna a ka sanfura garder ka se ka prévu labɔ san 5 min tɛmɛna Emmanuel Macron ye échec minnu kɛ a bɛna se k'olu dangɛnɛma n'a dun sera k'olu dangɛnɛmaya ani fɛnɛ ni hakilina minnu bɛ mɔgɔ la ka sɔrɔ kɛ depuis deuxième tour in daminɛna hali faranfinw lagosili yɛrɛ a ye dɔ bɔ o hakɛ la peut-être que kuma dɔw la fɛnɛ ni mɔgɔw tɛ occasion sɔrɔ k'a fɛnɛ lamɛn a bɛ ka min fɔ alors n'a nana ni discours ye min bɛ mɔgɔw la convaincu k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ k'a tɛ faranfinw juguya la nka nin de ye baara taabolo ye peut-être que o bɛ se ka fɛn basculer a fɛnɛ fan fɛ donc rien n'est joué c'est vrai que sondage Fransikaw fɛ yen nɔ ka sondage kolo ka kɛnɛ kosɛbɛ sondage bɛ Macron yira sanfɛ mais o sondage fɛnɛ ni olu b'a yira k'a fɔ k'a cɔrilen don kosɛbɛ Macron ni Le Pen ni ɲɔgɔn cɛ ni sen a ma deli ka cɔri mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ka se hakɛ ma u yɛrɛ b'a da tariku la ko kabi Giscard d'Estaing olu ka wagati a cɔrila deuxième tour la ka se nin hakɛ ma o dɔrɔn de la ko n'o tɛ deuxième tour tɔw bɛɛ kun gagnant dɔnnen don ka sɔrɔ élection ma kɛ. Ok, an dalen b'a la maa caman ye faamuyali sɔrɔ sɔgɔmaden na walawalali la wa maa caman fɛnɛ tun bɛ yen nɔ maa minnu tun tɛ nin kunnafoniya in kalama i ka sɔgɔmaden na walawalali bɛ kɛ sababu ye maaw ka se k'a dɔn Faransikaw ka jamana kuntigi ne yɛrɛ an caman hali e yɛrɛ k'a k'a lajɛ Macron kelen in ka na parce que Marine Le Pen ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye parce que Marine Le Pen n'u si ma dɔn fɔlɔ peut-être que u bɛ ngɛlɛkɛ dan na k'a fɔ ko u tɛna olu kɛ fɔlɔ mais n'u nana jamanakuntigiya la ni Marine Le Pen nana jamanakuntigiya la u b'u couleur bɛɛ yira mɔgɔ la Ala k'an kisi olu ma. Amina yarabi kaba foli. dɔ fana b'a fɔ Fanta Tumota k'a fɔ ko a k'a ta an ɲɛsira la k'a sɔrɔ maliden camanba de bɛ Fransikaw fɛ yen nɔ minnu nafa ka bon an ka jamana ma an ka n'o minimiser peut-être que i ka mɔgɔ tɛ yen nɔ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ka mɔgɔ bɛ yen minnu dabalo sigilen o bɛ marakaw la o bɛ maninkaw la o bɛ filaw la
u jɔyɔrɔ fɛnɛ ka bon Mali ka ɲɛtaga la an ka jamana ɲɛtaga la an ka n'olu minimiser k'a fɔ ka ayi an mago foyi t'a la an ka ko don siga t'a la an ka ko don wa a ka d'an ye a ka kɛ ka ɲɛ ka taa olu bolo ka sɔrɔ k'an balimaw de don siga foyi t'a la kaba folikanw b'i bolo an bɛ maître Ndiaye fo ale ye haut conseil islamique mɔgɔ olu ka conseiller juridique ye an bɛ a fɔ Sanba Tanjikura ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kameleni an terikɛ don an bɛ lamɛnli la nin wagati la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Hélène ka anniversaire tun bɛ an bɛ a fɛnɛ fɔ ka waleɲuman dɔn Gimba national fɛnɛ ni ale ka anniversaire ye bi ye an bɛ a n'a terikɛ Alu Jara an bɛ u fo Aba n'a ka denbaya Bajɛ Papis an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Madu Kuyate fo o de kotara di maa ɲɛma don Segu Buya Keita yan fo Segu kaw fɛ yen nɔ Segu mairie la an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma Ustaz Yakuba Jabate an b'a fɔ ka bɔ groupe Renouveau la yan nɔ Sunkalo Nɔrɔ a b'o jɛmukan la ɲɛnamaya Renouveau sanfɛ don o don an ka foli bɛ ale ka émission de émission sangamaba ye Renouveau la siga foyi t'a la fɛn min bɛ tali kɛ El Hadj Seydou Patrice Dambele la an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen foli ba bɛ d'a ma Madame Diallo Aminata Konate an ka musokɔrɔba don an b'a fɔ o yɔrɔ la Nafisatu Konate an b'ale fɛnɛ fo yan fo Kulikoroba an ma ɲinɛ Nana Kasamarakɔ an b'a fɔ Safiatou Traoré fo yan fo Faransi Kani ɲɔgɔntuma Aja Fatumata Lali Kuyate an ka foli bɛ a ye ko dayi ko ni sɔgɔma k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ni sanga kofɔli in na anw se kɛra kibaruya min ye bi tarata donya in na ka di aw ma o de bɛ tali kɛ nin na an ka dibila baarakɛbagaw an tɛ se ka wuli n'an ma u ka foli kɛ sabula u cɛsirilen don kosɛbɛ Awa Tafili Touré ale bɛ réalisation na Fuseni Daw nɛgɛw karafe bɛ ale bolo fɛn bɛ tali kɛ régie la kabajɔ bɛ yen nɔ bi walima Z walima bi kan ka sɔrɔ Z bɛ yen nɔ Mamadou Z Traoré an ka foli bɛ a ye kɔɲɔkɛ kurakurani siga foyi tɛ a la k'Ala ka furu ni si bɛn amina yarabi ne tɔgɔmani fa don Mohamed Touré ka farazi Burama Koni kan olu bɛ montage la an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ wuli k'an sigiyɔrɔ to Adel Samaki bolo nɛgɛ kaɲɛ 9 ale bɛ n'a dugu kunkanko kɛnɛ sigi aw ye sini sɔgɔma 7h30 an bɛ segin ka ɲɔgɔn lasɔrɔ kibaruya o wɛrɛw kɛnɛ kan ko Ala ka sunkalo tɔ timɛ ko ɲuman jira an na a k'an bɛn